Araba Novembre kalo tile 13 san 2024 Joliba TV News filɛbaaw Joliba FM lamɛnbaaw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min k'a fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in dala gosira an ka ɲɛmaw y'a kanu an ka kɛnɛ kɔnɔ ka se k'an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaaw olu ye gafe minnu cari nanzarakan na an bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka se ka olu bamayɛlɛma o ye to dunkan na laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se k'aw bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen o hukumu kɔnɔ jɛ ka baara o de sinsinnen don an bolo Joliba TV News ni Joliba FM na yan nɔ maa dama dama ka wuli ka jɔ bɛ yen yaasa aw bɛ se k'an kumakan ni an jaw lasɔrɔ o maaba dɔ ye Augustin Esubu ye Lamine Kulibali a b'o jama cɛman Yusuf Sangare ale bɛ yen nɔ Musa Ayidara a b'o jama cɛman kana kuncɛ ni Salimata Wederawogo kɔɲɔmuso kura arajo fan fɛ bi baaraw bɛ kalifalen ne yɛrɛ dɔgɔkɛ la sa Musa Sanogo ne yɛrɛ Amadu Tolo ye awɔ yanni kuma ka ca kisɛ ka k'a la an y'o de fɔ an sigikun bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ko ye gafew mana bɔ ka ban ka u bamayɛlɛma o ye to dunkan na ka sababuya kɛ u bɛ nanzarakan na o hukumu kɔnɔ gafe fila an y'o sɔrɔ an tɛgɛkɔrɔ bi sa min ye Nouvelle Horizon ale ye bɔli kɛ bi u da bɛ waleya dama dama la an bɛ tila k'an da don a kɔnɔ ka na kuncɛ ni Soir de Bamako ye u fana ye kibaruya dama dama di kibaruya minnu ni an bɛ tila ka u fɛsɛfɛsɛ bɛɛ lajɛlen ye an y'a fɔ cogoya min na sa aw bisimila aw ka kunnafoni gafew sanfɛ Joliba TV News ale ni Joliba FM fiɲɛ siraw n'a ja siraw bɛɛ lajɛlen fɛ an t'a bila dagerinda la koyi an b'a daminɛ ni min ye Nouvelle Horizon kɛ Nouvelle Horizon a ye bɔli kɛ bi a da bɛ wulikajɔ dama dama la an ye min sugandi aw ye a ka dakuru ɲɛ fɔlɔ dɔ bɛ yen nɔ sa min kɔnɔna la ni a y'a yira k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Ber mara kɔnɔna sa min ye fleuve Niger ni o ye ji belebeleba min ba belebeleba min ni o bɛ an ka jamana cɛci yan sa n'an b'a wele ko fleuve Niger ale fanfɛla min ni o bɛ sigida fanfɛ sigida min n'a bɛ wele ko Ber sa k'a yirala k'a fɔ ko min ye kulun dɔ ye sa ko o bɔra ka bin min ye ji yɛrɛ kɔnɔna la ko a kɛra sababu ye sa ko maa caman olu ka bɔnɛ u ni na min ye Gao fanfɛla kɔnɔna don gafe y'a yira ka ɲɛsin a ma min ye gafe jumɛn don Nouvelle Horizon Mamani Ture ale de ye fasiri in kɛ a y'a yira k'a fɔ ko min ye tɛnɛn tɛmɛlen sa ko nin waleya belebeleba in ko a kɛra min ye fleuve Niger ale sanfɛla la sa k'a kɛra gɛlɛya belebeleba ye koyi ko k'a sababuya kɛ ale ka ɲɛfɔli la sa ko sigida min ni a bɛ wele ko Ber sa ko ni a bɛ Tombouctou région yɛrɛ kɔnɔna la ko nin ye a siɲɛ dama dama ye nin ɲɔgɔn wulikajɔ ko a bɛ sabati a kɔnɔna la sa wulikajɔ min ko ni maa ka ala deli tɛ wa maaw bɛ jɔrɔ a ko fanfɛ kosɛbɛ kosɛbɛ laban min ko ni o kɛlen filɛ nin sa k'o kɛra tɛnɛn tɛmɛlen Novembre kalo ale tile 11 san 2024 sigida fanfɛ sa sigida min ko ni o bɛ Jafara bɛ o mara fanfɛla la ko min ye kulun dɔ ye sa i n'a fɔ gafe daba la cogoya min na Mamani Ture a y'a yira k'a fɔ ko kulun dɔ ko o ku bɛ maaw ta la ka a ɲini sa ka tigɛli kɛ ni u ye ka bɔ min ye Tombouctou mara kɔnɔna la ka na se Gao fanfɛ fo k'i kunda min ye Mopti fanfɛlaw kan ko kibaruya minnu ni olu sɔrɔla i n'a fɔ Nouvelle Horizon maaw daba la cogoya min na sa u y'a yira k'a fɔ ko maa caman sereyara a kan k'a ye k'a fɔ ko wulikajɔ de kun don wulikajɔ min kɔnɔna la sa ko ni min ye maa caman ye ko olu tun bɛ kulun in kɔnɔ a bɛ na fɔ kulun ale fara kojugu de ko o baara min ni o sabatira kulun tagabolo kɔnɔna la sa ko ji o nana don kulun kɔnɔ waati dɔ kɔnɔna la o kɛlen ka ban ko min ye gɛlɛya caman ye o nana kɛ kulunko tagabolo kɔnɔna la a taara sira caman fɛ o sira caman min ni a taara o fɛ sa kulunbolilanw gafe ka ɲɛfɔli la sa ko olu ma se ka maîtrise ka o sabati cogoya si la min ni a nana kɛ gɛlɛya belebeleba ye ko gɛlɛya min ni a kɛra sababu ye sa kulun yɛrɛ ko ale ka firi ni maaw ye an b'a fɔ inna lillahi o baara minnu ni o kɛra a kɔnɔna la sa ko min ye maa caman ye ko olu bɔnɛna u ni na wa maa dɔw bɛ yen sa ko olu joginna gafe da b'a la u y'a yira k'a fɔ ko a sera ten sa jateminɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko fleuve Niger sanfɛ Mopti mara o fanfɛla la sa ko jateminɛ belebeleba kɛ ka kɛ min ye kulunko ani maaw tigɛliko la hali voyage siraw minnu ni olu bɛ tɛmɛ ni ji siraw ye ko k'a sababuya kɛ min ye nin wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sa k'u ye kibaruya minnu sɔrɔ sa ko a wulikajɔ barika ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ waati bɛɛ lajɛlen janko an filɛ nin waati min kɔnɔna la ko maa caman bɛ yen olu ka taga ni ka segin siraw don min ni a bɛ kɛ ji de sanfɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko n'a yirala k'a fɔ ko dugumalaw tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen mobili siraw tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ sa ko ni ji siraw ko ni olu fana ma kɛ siraw ye sira minnu ni maa bɛ se ka gɔri turu a kan k'a sababuya kɛ waati bɛɛ lajɛlen na ni bato dɔ ma dafiri ko min ye kulun dɔ ye o bɛ dafiri ko o kan ka kɛ jateminɛ belebeleba ye k'a sababuya kɛ wulikajɔw ye gafe y'a yira k'a fɔ ko jateminɛ minnu ni u da bɛ a la ka kɛrɛnkɛrɛn baaraw kɔnɔna la sa ko i n'a fɔ laban min ni o kɛlen filɛ nin sa ko kulun de bɛ fa fo k'a fɔ ko a fara ko o hakilina jateminɛ belebeleba kan ka ye o la maaw fɛ maa minnu ni olu ka baara bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen don
ji sanfɛla o sariyaw tagabolo ma k'a sababu kɛ service dɔw bɛ yen nɔ sa gafe ka ɲɛfɔli la minnu ka baara yɛrɛ bɛ ɲɛsinnen nin baara ninnu ma ka se ka lakanako yɛrɛ ka o sabati min ye ba sanfɛla la min ye kulun ani batonko o siraw fɛ ko bari ni o baaraw ni olu fana tora yen nɔ ten k'a kɛ cogo min ye min ja ko o de bɛ na ni nin ɲɔgɔn waleyaw ye waleya min ko ni a kɛlen filɛ nin gafe kɔni kɛn bɛ k'i sinsin a kan Mamani Ture ale de ka fasiri don a y'i sinsin a kan a y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ sa nin wulikajɔ ninnu kɔnɔna la ko taga ni ka segin yɛrɛ ko a bɛ ka kɛ sababu ye sa maaw ka jɔrɔ kosɛbɛ baw tigɛliko tagabolo kɔnɔna la Mali yɛrɛ kɔnɔna la ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye fleuve Niger ye sa ko wele de bɛ bilalen nin waati la maa minnu ni olu ka baara bɛ a ko okumu kɔnɔna la sa u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲini yaasa Mali bɛ se ka kisi cogoya minnu na adamadenw bɛ se ni yɛrɛ bɛ se ka kisi cogoya min nin baara ninnu tagabolo ma fasiri a bɛ min ye Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Ture ale de ye fasiri in kɛ bi aw bonya b'a la. An bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la ko ye a y'a yira k'a fɔ ko min ye sira min ni o bɛ Baɲangara mara kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ko kulu belebeleba min n'a bɛ wele ko Colline de Sege Colline de Sege ko o kɛra kɛnɛ belebeleba ye sa kunungo yɛrɛ sa an ka finitigiw faamaw olu ka vecteur aérien o tɛ dɔwɛrɛ ko u ka pankuruta ko o tagasiraw fɛ sa ko ka banbagacimaw ka olu gɛn ka don kulu ninnu kɔnɔna la sa ko wulikajɔ dɔ o okumu kɔnɔna la gɛlɛya belebeleba ko o nana ye a ko kɔnɔna la ka ɲɛsin sigida dɔ ma sigida min ni o bɛ dɔngɔnɔ jamana kan sa n'a bɛ wele ko Alaye Kokolo kɔnɔna la sa ko gɛlɛya nana sabati nin ko kɔnɔ Mamani Ture ale de ye fasiri in kɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko an ka finitigiw ni wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn na sa halisa k'a ɲɛsin min ye banbagacimaw ma ko a misaliya dɔ tɛ dɔwɛrɛ ye koyi min ye dɔngɔnɔ jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ko Alaye Kokolo kɔnɔna baara in ko a kɛra min ye jeudi sufɛla sa ka dugu jɛ min ye juma la ko nin wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ko a sabatira min ye an ka finitigiw fɛ ni o ye faamaw olu ka vecteur aérien o tɛ dɔwɛrɛ koyi faamaw ka pankuru ko o siraw tagabolo kɔnɔna la ko kibaruya de dira u ma k'a ye k'a fɔ ko min ye kulu belebele dɔ fanfɛla la sa ko min ye maajuguw ye ko u tan bɛ fara ɲɔgɔn kan yen nɔ ka u daga ye gafe ka ɲɛfɔli la ko o wulikajɔ min ni o kɛra sa ko Alaye Kokolo kɔnɔna la dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔ sa ko min ye an ka finitigiw ye sa ko u ye wulikajɔ sabati pankuru ko o tagabolo kɔnɔ ko sigida min ni a bɛ sɛgɛ ale ni Bankasi ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ kibaruyaw ko olu sɔrɔla cogo min gafe y'a yira Mamani ka ɲɛfɔli don ko nin wulikajɔ okumu kɔnɔ min ye Mali faamaw ye sa u ka vecteur aérien n'o ye pankurutigiw tagabolo ye sa ko u ma bila dagirinda la koyi k'u ye wulikajɔ sabati heure damadama kɔnɔ ko u sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la sa ka se ka min ye frappe belebelebaw ko ka olu sabati a ko kɔnɔ a kɛra sababu ye sa ko min ye maajuguw dangakari olu la ko min ye bilan humain an bɛ don min na i ko bi sa k'a yira k'a fɔ maa jeli olu sɔrɔla tɛgɛla maa jeli olu sara ko gafe y'a yira sa k'a fɔ ko kibaruya jɔnjɔnba ko o ma sɔrɔ o ko la ko bari maa minnu kɔni bɛ yen ko ni terrorisiw don ni dankarila olu la n'u ye banbagacimaw ye ko ni dankarila olu la maaw ka ɲɛfɔli la sa ko bɛ taa a jɔ min ye maa 10 a n'a kunkanfɛn na gafe y'a yira k'a fɔ ko halisa Mali finitigiw u ka wulikajɔ okumu kɔnɔ ko min ye vecteur aérien n'o ye pankuru ko o tagabolo ye sa ko nɔ bɛ ka ye a ko la halisa tare min ye faamaw olu ka wulikajɔw tagabolo kɔnɔna la ko Alaye Kokolo o kɔnɔna min ni baara in kɛlen filɛ nin ye sa ko don tɛmɛnlenw na wulikajɔ gɛlɛman belebeleba ko don ko k'a sababuya kɛ a bɛ kulubaw ni ɲɔgɔn cɛ wa maaw sɔrɔli a ko kɔnɔna la sa don tɛmɛnlenw na k'a tun ka gɛlɛn kosɛbɛ bari an bɛ don min na i ko bi gafe ka ɲɛfɔli la ko faamaw u ka wulikajɔ okumu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya yɛrɛ la min ye dɔngɔnɔ jamana o fanfɛla la sa ko baaraw bɛ ka sabati yen nɔ an bɛ don min na i ko bi ko wulikajɔ 2 u ye o kɛ dɔgɔkun tɛmɛnlen in kɔnɔna la sa dɔngɔnɔ jamana kan min ni a bɛ maa bila sa ka gɔrituru waleya kan gafe sinsinnen bɛ a ka Mamani Ture ka fasiri don a y'a yira k'a fɔ ko chef d'état major général min n'o bɛ armée kɔnɔna la sa ko o yɛrɛ ye kibaruya bɔ ka bin ko ye novembre kalo o tile 5 san 2024 k'a y'a yira a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la k'a fɔ ko halisa min ye dɔngɔnɔ jamana fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Sege min ni a bɛ Bankasi cercle kɔnɔna la ko finitigiw Mali faamaw ko u ka wulikajɔ ko o sera yen o wulikajɔ min ko ni o fana sera yen nɔ sa k'a kɛra sababu ye waati dɔ kɔnɔna la u k'u ye kibaruyaw sɔrɔ k'a ye k'a fɔ ko min ye banbagacimaw ye wagati ni wagati ko u bɛ boli ka taa u dogo nin yɔrɔ ninnu kɔnɔna la ka gɛlɛya ka tila ka o ta k'o ɲɛsin min ye sigidalamaw ma ko min ye faamaw ye u bɔlen o waleyaw ni o kibaruyaw kalama sa dogo la ko u ye bali ka poyi kɛ ka ɲɛsin min ye
maajuguw ma o bali ka poyi min ko ni o kɛra sa k'o fana kɛra sababu ye u ka se k'u tɛgɛ da maajugu dɔw kan u ni kɛnɛma ka maa dɔw yɛrɛ ko olu daragira a ko kɔnɔna la wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ faamaw u kɛn bɛ ka sinsin a kan gafe kɔnɔ k'u bɛ don min na an bɛ don min na i ko bi faamaw Mali worodugu yan fan fɛ ko u bɛ wulikajɔ la fo k'a fɔ k'u bɛ wulikajɔ la wa an bɛ don min na i ko bi sa ko dɔngɔnɔ jamana kɔni fanfɛla la ni maajugu n'u tɛ yen tola yen cogo si la ko faamaw fana sigilen tɛ o ni baara bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn na fasiri a bɛ min ye Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Ture ale de ye fasiri in kɛ aw bonya b'a la. An bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ kɛ halisa an ka finitigiw ka wulikajɔ don bari nin sen sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye état major général min ni o bɛ an ka armée kunna ko wulikajɔ de kɛra ka ɲɛsin u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliyɛndenw fɛ maliyɛnden minnu ni u sigin bɛ jamana kɔ kan ko maliyɛn de diaspora an b'u wele ten ko u ye wulikajɔ belebeleba kɛ ka ɲɛsin min ye Mali finitigiw ma Mali finitigiw minnu ni u bɛ état major général des armées o tɔgɔ la k'u y'a yira ɲɛfɔli kɔnɔna la sa ko jɛkulu min n'o bɛ wele ko conseil supérieur de la diaspora malienne min ni o tɛnkunnen don Allemagne mara kɔnɔna la i n'a fɔ gafe da b'a la cogoya min na sa u y'a yira k'a fɔ ko o maaw ko olu ye wulikajɔ sabati ka ɲɛsin min ye Mali finitigiw ma CFA wari ko ale miliyɔn 2 a n'a kunkanfɛn u ye o de dɔnɔ ka ɲɛsin faamaw ma k'a yira sa k'a fɔ ko halisa u ka jukɔrɔma dondoli o bɛ ka taa min ye Mali finitigiw ye gafe a bɛ min ye Nouvelle Horizon kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko nin wulikajɔ min ni a kɛra k'a kɛra tarata tɛmɛlen novembre kalo o tile 12 san 2024 chef d'état major général min ko ni o bɛ armée kɔnɔna la Mali tɔgɔ la an bɛ don min na i ko bi n'o ye Umaru Jara ye sa ko ale ka département baara in bɛɛ lajɛlen kɛra yen ko wa min ye maa ninnu ye sa maliyɛn minnu ni u sigin bɛ Mali kɔ kan an bɛ don min na i ko bi sa ko u ka wulikajɔw ko u y'a sabati Allemagne jamana kɔnɔdenw don maliyɛn minnu n'u bɛ Allemagne gafe da b'a la jaw yɛrɛ bɛ yan u y'a yira k'a fɔ ko nin wulikajɔ hukumu kɔnɔna la sa u ka jɛkulu min ko n'a bɛ wele ko CSDM ko u ye wulikajɔ sabati u ka lasigiden min ni o sema ye Bamako faba kɔnɔ ka na nin wulikajɔ la sa k'o tɛ maa wɛrɛ ko ye ko Umar Famara Dambele ko ale y'a kuma ta k'a yira k'a fɔ ko olu minnu bɛ jamana kɔ kan su fara tile kan u jɔrɔn bɛ wa wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa ko u hakili bɛ min ye Mali finitigiw la ko ye min ye faamaw ye o hukumu de kɔnɔna la u fara bɛ ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye jɛkulu min ni u bɛ Allemagne mara kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi ko ale ye ciden min ni a bɔra jɛkulu in tɔgɔ la sa ka ɲɛsin min ye maliyɛndenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka na ɲɛsin an ka faamaw ma état major général yɛrɛ o tɔgɔ la ko u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye donbolo ye nin baara in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa u gunna mun na o de filɛ nin ka se ka na don Mali jigikɔrɔ ka don min ye an ka finitigiw jigikɔrɔ ko ka ɲɛsin conseil supérieur de la diaspora malienne min ni o bɛ Allemagne jamana kɔnɔ gafe ka ɲɛfɔli la ko nin t'u ka wulikajɔ fɔlɔ ye wa don tɛmɛnlenw na u ye wulikajɔ caman kɛ kuma jaabi la ko min ye état major général o chef-ba min ni o bɛ yen nɔ ni o ye Umaru Jara ye sa ko ale ye kuma ta k'a yira k'a fɔ ko nin wulikajɔ min ni a kɛlen filɛ a diyar'u ye bi a bɛnn'u ma ko wa ko a ma bali u la ka bɔ min ye maliyɛndenw yɔrɔ la Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fo ka na se jamana kɔkanna ma ko min ye Allemagne jɛkulu min filɛ nin ye sa n'o ye maliyɛnden minnu n'u bɛ Allemagne u ka nin wulikajɔ o ka sabati ka ɲɛsin Mali finitigiw ma ko nin t'a fɔlɔ ye Umaru Jara ka ɲɛfɔli la a y'a yira général de division don a y'a yira k'a fɔ ko nin wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko bonyamasegin don ka ɲɛsin min ye camancɛ fanga maaw ma ka sababuya kɛ ko waati dɔ kɔnɔ min ye général d'armée min ni o bɛ yen nɔ ni o ye jamanakuntigi yɛrɛ camancɛ fanga hukumu kɔnɔ Asimi Goïta Umaru ka ɲɛfɔli la ko o k'u ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin min ye conseil supérieur de la diaspora ma Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen u bɛ fan o fan sa wulikajɔw hukumu kɔnɔ o baara ɲɛbila baara minnu ni olu tun kɛra ko o jaabi dɔ de filɛ nin sa min ni o kɛra wulikajɔ hukumu kɔnɔ gafe yɛrɛ kɛmɛ k'i sinsin wulikajɔ kelen kan a ko kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko min ye dɔnkilise min ni an ka dɔnkilidala belebeleba dɔ bɛ yen sa n'o ye artiste belebeleba ye Jɛnɛba Sɛk ko a ye o min da armée maaw la sa ko baara yɛrɛ ko a kun cɛra ni o dɔnkili ye kɛnɛ in kan kibaruya a dira min ye an ka service min ni o bɛ ɲɛsinen finitigiw olu ka kibaruyaw dili ma n'an b'a wele ko DIRPA o ɲɛmaaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Makunu Amadu Makunu ale de ye fasiri in kɛ min ye Nouvelle Horizon kɔnɔ bi bɔli don aw bonya b'a la. An bɛ bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ k'an ɲɛsin Soir de Bamako ma
soir de Bamako u fana ye bɔli kɛ bi u da bɛ waleya damadama la an ye min sugandi aw ye koyi u da bɛ wuli ka jɔ fɔlɔ dɔ la u y'a yira k'a fɔ ko min ye politique maa ɲɛma minnu ni olu ni don tɛmɛnlenw na sa maa 11 min ni daragilikɛla ka ɲɛsin u ma n'u bɛ kaso la an bɛ don min na i ko bi sa ko olu ka kiiri ko o bunaku u da bɛ olu de la ko halisa an bɛ waati min na i ko bi sa ko waati min ni o b'a ka kɔnɔ ni o ye a dati ye k'a bɛ n'a fɔ ko o ma lakodɔn halisa gafe da b'a la min ye soir de Bamako ye Yusuf Konate ale de ye fasiri in kɛ a y'a yira k'a fɔ ko min ye politique maa ɲɛma minnu ni olu ye fanga sinamantɔnw tagabolo kɔnɔna ye sa leader politique 11 min ko ni olu minɛn bɛ kabi juin kalo tɛmɛlen in kɔnɔna la ko olu ni kɔnɔli bɛ ɲɔgɔn na halisa ka ɲɛsin min ye u ka bilali o siraw tagabolo ma kiiri ko o bunaku kan ko min ye délibéré min ni o kɛra huis clos la o ti dɔwɛrɛ ko maa si ma ye a kɛnɛ kan huis clos o ye ko dogolen ye ko o baara min ni o kɛra chambre d'accusation fɛ Cour d'appel de Bamako ale wulikajɔ okumu kɔnɔ ko Cour d'appel de Bamako ye o baaraw bɛɛ lajɛlen ko ka o rejeté kunungo yɛrɛ ko ye tarata novembre kalo tile 12 san 2024 ko ka kɛɲɛ ni nin wulikajɔ in ye sa maa kofɔlen ninnu n'u u sorona dolibaw olu de tun ye laɲini kɛ ka ɲɛsin min ye cour ma ka ɲɛsin u ka bilali ma fiɲɛ la k'u kunkolo bila fiɲɛ la sira bɛɛ lajɛlen fɛ ko bari an bɛ don min na i ko bi k'a bɛna fɔ o furanani tɛgɛkɔ ye sariya tagabolo dɔ kɔnɔ gafe da b'a la min ye Yusuf Konate ale de ye fasiri kɛ soir de Bamako kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye parti politique minnu ni olu ye u tɛgɛnɔ bila gafe la min n'a bɛ wele ko signataire de l'alliance 31 mars ko o baara tigilamaw olu ka wulikajɔ okumu kɔnɔ ko ka segin sariya tagabolo kan n'a bɛ wele ko ordre constitutionnel o baaraw sinsinni okumu de kɔnɔna la ko o jɛkulu ko u k'u fara bɛn ɲɔgɔn kan hakilila jiginna min ye ɲɛma dɔ o jabala la ko ka lajɛ dɔ kɛ lajɛ min ko ni waati min ni jamana yɛrɛ k'u kɛmɛ k'a fɔ ɲɛmaw fɛ camancɛ fanga ɲɛmaw ko jɛti kɛ ni fara ɲɔgɔn kan si ye o baaraw de okumu kɔnɔna la ko min ye maa 11 ni o ye ɲɛma politique leader 11 sa ko olu minɛna k'u datugu min ye politique maaw ka u sen bɔ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na o okumu kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen i ta fɔ a donni kama an bɛ don min na i ko bi don tɛmɛna kosɛbɛ ko ji caman o bolila kɔw jukɔrɔ Bamako faba yɛrɛ kɔnɔ na ko min ye camancɛ fanga maaw ye u y'a latigɛ sa k'a fɔ ko fo maa ninnu olu ka taa sariya sira kan u ka taa kiiri o bunaku kan o wulikajɔ ni o tagabolo min ni olu bɛ yen nɔ gafe ka ɲɛfɔli la min ye soir de Bamako ye sa ko bɛɛ lajɛlen i ta fɔ a kɔnɔ o leader belebeleba minnu b'a kɔnɔ ko maabaw don maa minnu ni maa dogolenw tɛ politique ko bunaku kan u yɛrɛ da sɛn b'a ma koyi k'u k'u fara bɛn ɲɔgɔn kan maa dɔ o ka gafe du kɔnɔna la ale ka denbaya yɛrɛ kɔnɔ ko o maa yɛrɛ ko ministre kɔrɔku don jamana in kɔnɔ don tɛmɛlenw na koyi kalanko o bunaku kan ko Mustafa Diko o wulikajɔ min ko ni o kɛra leader politiquew fɛ k'a kɛra sababu ye sa gɔri ka turu u la k'a yira k'a fɔ ko u ye majɛw sabati majɛ minnu kɔnɔna la sa ni u minɛna k'u datugu bari u datugu ni bi cɛ ko u ka kiiri ko bunaku ko da bɛ donna o de la sira bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ waati min na i ko bi dati caman tɛmɛlen kɔfɛ gafe ka ɲɛfɔli la wulikajɔ caman tɛmɛlen kɔfɛ gafe ka ɲɛfɔli la halisa u bɛ bila bi u tɛ bila bi da bɛ donna o siraw de la sira bɛɛ lajɛlen fɛ ko Cour d'appel de Bamako ni o ye kiiribulon o so ye sa ko olu ye wulikajɔ dɔ sabati wulikajɔ min kɔnɔ n'a kɛra bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔ sa k'a fɔ ko nin ye baara nɔgɔyalen ye maa kofɔlen ninnu olu bɛna bila ko bari ko appel nana ye wulikajɔ ninnu kɔnɔna la wulikajɔ minnu n'a kɛra sababu ye sa ko halisa bisibasa o ka na baara ninnu kɔnɔna la maa kofɔlen ninnu min ye politique maa belebelebaw ye u tɔgɔ yɛrɛ gafe da bɛ a la koyi ko professeur Musafa Diko kana se maître Mohamed Ali Bachili Yaya Sangare Moulaye Aïdara Laya Gindo kana se Samba Kulibali kana se Amidou Maïga fo kana kuncɛ ni Abdraman Korema ye ko nin maa kofɔlen ninnu olu de minɛn bɛ an bɛ don min na i ko bi wa u bɛ bila bi wa u tɛ bila bi wa ko don o don kuma kura bɛ ye a ko kɔnɔna la soir de Bamako maaw ka fasiri don Yusuf Konate ale de ye fasiri in kɛ a ko min kɔni bɛ yen nɔ sa ni maa bɛ se ka gɔri turu o kan ka bɔ kuma kɔnɔ nin yɔrɔ la ko o ti dɔwɛrɛ dɛ an bɛ don min na i ko bi maa kofɔlenw maaw tun bɛ kɔnɔli min kɛla u ka bilaliko la sa ko o waleya o ma sabati fɔlɔ i n'a fɔ Yusuf Konate a y'a fɔ cogoya min na min ye soir de Bamako kɔnɔ u ka bi bɔli don aw bonya b'a la.
an bɛ to ale soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ la wulikajɔ min n'o bɔra jamana ɲɛmaaw yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye an ka finitigiw ye Lere mara kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko min ye Lere mara kɔnɔna sa ko coordinateur min ni o bɛ faamaw tɔgɔ la ko o ye kibaruya belebeleba bɔ ka bin ka ɲɛsin min ye sigidalamaw bɛɛ lajɛlen ma Laya Jara ale de ye fasiri kɛ a y'a yira k'a fɔ ko coordinateur min ni a bɛ faama tɔgɔ la Lere ko ale ye a yira sa k'a fɔ novembre kalo tile 7 tɛmɛlen kɔnɔna la ko a bɛ sigidalamaw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ nin waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa yamaruya tɛ u bolo tagasikasegin o sira caman fɛ sa ko jateminɛ caman ka ye baara ninnu kɔnɔna la o ti dɔ wɛrɛ ye koyi ko an bɛ don min na i ko bi min ye maajuguw ye waati ni waati k'u bɛ bali ka poyiw kɛ u bɛ bali ka u dogo sira caman fɛ o hukumu de kɔnɔna la sa ko min ye sigidalamaw ye fo olu sen ka don baaraw kɔnɔ yaasa finitigiw bɛ se k'a dɔn jɔn ye sigidalama ye jɔn tɛ sigidalama ye maajuguw bɛ fan jumɛn fɛ gafe da b'a la u y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni message belebeleba dɔ ye min ni camancɛ fanga maaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko ni u ye o ɲɛsin population ma coordinateur min ko ni o bɛ faama fan fɛ sa ko ale bɔra ka kibaruya di ka ɲɛsin Lerekaw ma ko a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn Lerekaw ye halisa u ka bolo di ɲɔgɔn ma o hukumu kɔnɔna la ka se ka fɛɛrɛ ɲini ka faamaw ka olu dɛmɛ min ye maajuguw olu darageliko la ko hali ni k'a sɔrɔ wagati labanni in kɔnɔna la sa ko maajuguw sera ka maa caman daragi ka u minɛ ka t'u dogo maa t'u ta yɔrɔ dɔn u taara siraw sira fɛ maa t'o dɔn an bɛ don min na i ko bi ka ɲɛsin lakanabaliya ale siraw ma gafe y'a yira k'a fɔ ko min ye coordinateur min ni o bɛ faama tɔgɔ la Lere ko a ye wele bila Lerekaw ma ko k'a yir'u la k'a fɔ ko nin wulikajɔ min ni a bɛ faamaw bɛ a kɔnɔna la a tɛ taa cogo si la ni u ma dɛmɛ baaraw kɔnɔna la ko maajuguw bɛ boli ka poyi mun na sa n'u bɛ boli mun na n'a bɛ wele nanzarakan na ko fuite en avant ko o baara minnu ni olu bɛ sen na tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an ka finitigiw ko olu wulikajɔla nin ko kɔnɔ yaasa ka gɔri turu maajuguw la bari nin baara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko min nafa ka bon n'a bɛɛ lajɛlen sa olu ka ɲɛfɔli la an ka finitigiw ka ɲɛfɔli la coordinateur belebeleba min n'o bɛ faama tɔgɔ la Lere a ka ɲɛfɔli la a y'a yira k'a fɔ ko min ye maaw ye sa fo olu ka fara civil-lamaw kana se dugulamaw yɛrɛ kan Lere f'u ka fara min ye faamaw kan waati ni waati n'u bɔra kibaruya minnu kalama ka se ka kibaruya ninnu di dogo la yaasa faamuyali a bɛ se ka sɔrɔ baaraw kɔnɔna la cogoya minnu na u bɛ se ka wulikajɔw ka o sabati cogoya minnu na ko maajuguw bɛ an sen fɛ halisa hali ni k'a sɔrɔ min ye caman bɔra a yanga la coordinateur ale ka ɲɛfɔli la halisa a y'a yira k'a fɔ ko min ye faamaw ye waati dɔw kɔnɔna la sa ko u bɛ gɛlɛya sɔrɔ Lere mara kɔnɔna la hali u ni sigidalamaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen kun tɛ dɔ wɛrɛ koyi u bɛ ŋaniya minnu n'u b'a sigi jamana kɔnɔdenw kan n'u b'a sigi Lerekaw kan k'a kana kɛ maaw kɔnɔ Lerekaw kɔnɔ k'a fɔ ko wajibi don a kana kɛ Lerekaw kɔnɔ k'a fɔ k'u b'a fɛ k'u ka autorité ka o de imposer ko bari u k'a faamu k'a fɔ fɔɲɔgɔnkɔ min ni o bɛ jamana kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi jɔn ye maa ɲuman ye jɔn ye maa jugu ye o dɔɔni barika gɛlɛyali hukumu kɔnɔna de la sa min ye faamaw ye bɛn ni kelenya o bɛ se ka sinsin cogo min sigida bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa ko u bɛ nin wulikajɔ ninnu u bɛ to k'a sabati a ka kan min ye ɲɛfɔli bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔ sa ko faamuyali o ka sɔrɔ baara ninnu kɔnɔna la don nataw kɔnɔ ko u bɛ laɲini kɛ min ye faamaw ye laɲini bɛ kɛla Lerekaw fɛ don nataw kɔnɔ halisa min ye bolodi ɲɔgɔnma ye u ka o sinsin yaasa u ni faamaw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min baaraw kɔnɔna la Laya Jara ale de ye fasiri in kɛ aw bonya b'a la bi bɔli don an b'a datugu ni min ye Yusuf Konate ale ka nin fasiri in ye a y'a sinsin a kan dɔngɔnɔ jamana ale kɔnɔna la ko min ye maa 10 ye ko olu fagara maajuguw ka wulikajɔ la dɔngɔnɔ jamana dɔ kan sa min ye Pasadugu ye Pasadugu kɔnɔna la sa ko min ye nin wulikajɔ in ye k'a kɛra commune min don sa ko o de ye Jalasagu ye Jalasagu commune don min ye Yusuf Konate ale de ye fasiri kɛ a y'a yira k'a fɔ ko Bankasi cercle kɔnɔna la dɔngɔnɔ jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Banyangra mara kɔnɔ ko an bɛ don min na i ko bi sa ko maajuguw n'o ye groupe terroriste armé ye sa ko u n'u ka wulikajɔw bɛ ɲɔgɔn na koyi wulikajɔ laban min ko ni o kɛra sa ko yɛrɛ kɛra kunungo sa ko u sera dugu dɔ kɔnɔna la sa dugu min ni an da b'a a tɔgɔ la n'o ye Pasadugu ye ko u selen ye u ye taa don min ye dugu
fɛn nafama bɛɛ lajɛlen na sa wa ka tila ka wulikajɔ wɛrɛw sabati ani kangaridakanw gafe da b'a la Yusuf Konate ale de ye fasiri kɛ a y'a yira k'a fɔ ko tɛnɛn novembre kalo tile 11 san 2024 Pasadugukaw ko u ni lafiya ma kɛ cogo si la Jalasagu o mara kɔnɔna la koyi ko k'a sababuya kɛ ko maajuguw ye bali ka poyi kɛ yen nɔ bali ka poyi min hokumu kɔnɔna la sa ko ni u ye fɛn bɛɛ lajɛlen ye ka o tiɲɛ a yɛrɛ jaabi yan nɔ ka taa don u kɔ la ko wulikajɔw hokumu kɔnɔna la sigidala maaw kana se min ye maa wɛrɛw ma sa u tɛgɛ sera ka se minnu ma k'u ye maa dɔw faa u ye maa dɔw jogin wa maa caman bɛ yen sa ko olu ye duru don fiɲɛ la bɔn sen kan bɔn kun kan o hokumu kɔnɔ ko min ye denmisɛn 8 ye kana se min ye musow ma ko o de kɛra dusukasi ko yɛrɛ dan ye a ko kɔnɔna la kaw baara ko a gɛlɛyara o yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ k'a sababuya kɛ u ye olu ni diɲɛ fara an b'a fɔ ala ka lahara sɔn sumaya u ye o wulikajɔ min ko ni o kɛlen filɛ dɔngɔnɔ jamana kan ko sira bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa groupe armé terroriste ni waati kɔnɔ ko u ka wulikajɔw ko a bɛ ɲɛsini min ye dɔngɔnɔ jamana ma ko o siraw de hokumu kɔnɔ min ye groupe défense min ni o bɛ dɔngɔnɔ jamana kan an bɛ don min na i ko bi k'u kɛmɛ ka wele de bila ka ɲɛsin min ye Mali finitigiw ma sira bɛɛ lajɛlen fɛ ani Mali ɲɛmaaw fɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka ɲini yaasa u ka sigidaw olu bɛ se ka lafiya cogo minnu na k'a tɛ tile damadama bɔ dugu minnu ko n'a bɛ wele ko Dalayi Koro Koro Darayi Koko Koro ko o kɔnɔna ka na se Wuruboji ma fo ka na se Doye ma ko nin sigida ninnu bɛɛ lajɛlen ko lafiya ma kɛ a kɔnɔna la min ye dɔngɔnɔ jamana ale kan ko wagati bɛɛ lajɛlen na min ye maajuguw ye u bɛ bali ka poyi u bɛ tila k'u dogo min ye Banyangra région yɛrɛ kɔnɔna ko maa bɛ se k'a fɔ sa ko lafiya tɛ a ko la ko ala ni min ye Dana Amasagu o maaw ka wulikajɔ hokumu kɔnɔna la ko olu sera ka wulikajɔ dɔw sabati don tɛmɛnlenw kɔnɔ min n'a kɛra sababu ye ka maajugu dɔw ka olu daraki ka maajugu dɔw ka wulikajɔ ka o yɛrɛ bɔ a ma koyi ko sira min ni o bɛ bɔ Bankasi k'i ɲɛsin min ye Banyangra mara ma ko n'i y'a jateminɛ ko waati ni waati sira de don min ni maajugu k'u bɛ bali ka poyi nin sira ninnu kan ko Sɔngobiya ka na se Paru ma nin sira fana kɔnɔna ko gɛlɛya belebeleba bɛ a kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi min ye maajugu u ka wulikajɔw ye ko hali ni ka sɔrɔ min ye Mali finitigiw ye wagati dɔw kɔnɔna la sa k'u bɛ bali ka poyi kɛ bali ka poyi minnu n'a bɛ kɛ sanfɛla fɛ n'o ye vecteur aérien ye sa ko laban dɔ kɛra o kɔnɔna la min ni o kɛra tare bari ko chef d'état major min ni o bɛ Dana Amasagu ale kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi ko o bɔra k'a ka dusuma kasi yira ka ɲɛsin nin wulikajɔ ma ko k'a yira min ye Mali finitigiw la su fara tile kan k'a yira camancɛ fanga ɲɛmaaw la min ye dɔngɔnɔ jamana maaw ye sa ko u tɔrɔn bɛ bi u tɔrɔn bɛ sini wa Dana Amasagu ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali finitigiw ye u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la yanni ko wɛrɛw kana ye a ko kɔnɔna la k'a sababuya kɛ olu tɛ n'u sigi bilen k'u tɛgɛ da u sen kan k'a yira k'a fɔ k'u bɛ Mali finitigiw ka olu kɔnɔ gɛlɛya minnu ko n'a bɛ dɔngɔnɔ jamanaw kan an bɛ don min na i ko bi Dana Amasagu ɲɛmaaw ka ɲɛfɔli la sa ko wulikajɔ de kan ka kɛ a kɔnɔna la cogo bɛɛ lajɛlen na k'a sababuya kɛ yɔrɔ ma fisa yɔrɔ ye fasiri min ye Yusuf Konate ale ka fasiri don bi bɔli don a bɛ min ye wagati cogoya ye sa an y'o de fɔ fasiri minnu ni an y'o olu sɔrɔ an tɛgɛla ka se ka an da don kɔnɔ kumaw la sa o de ye ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don nataw kɔnɔ an b'a fɔ a ye aw ka to sɔgɔlen aw ka télé mandi la aw ye to sɔgɔlen aw ka radio mandi la Joliba TV News Joliba FM tile baara don ala ka tile yɛrɛ